بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. عن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري، كتاب رياض الصالحين. الموبقات المهلكات. Hadith du jour. Anas radiallahu anhu a dit: vous commettez des actes qui n'ont à vos yeux que très peu d'importance, alors que du temps du messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, nous les considérions comme des péchés mortels. Hadith rapporté par Al-Bukhari dans le livre Riyad al-Salihin, numéro 63. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ambi Allah subhanahu wa ta'ala tanu amba barakada amba yini ala fi ala kan kanda ala kan jidi kandala ala kan labaye ala kan kishi kabu torayama ala kan kishi lahara geleyama ala kan kishi jahannama tasmama ala kan do aka jina kono naka hinay. Bi hadisa Anas radiyallahu anhu ako: innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri. Ko aw be baara dɔw kɛ, a baara ni a ka dɔgɔ aw bolo ka tɛmɛ kunsigi kan. kunna na'udduha ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min al-mubiqat. K'a sɔrɔ anw tun bɛ nin jate ciden ka waati la ka kɛ fɛnjuguba ye, ka kɛ jurumuba ye. Ni hadisa nin bɛ Bukhari kɔnɔ, a bɛ kitabu min kɔnɔ fana, kitab Riyad al-Salihin, le jardin des vertus. Anas radiyallahu anhu o ye kira jɛɲɔgɔn ye, un compagnon du prophète sallallahu alayhi wa sallam. A ye si jan sɔrɔ kosɛbɛ. Ale a tun bɛ k'i kanto tabi'in, a tun bɛ k'i kanto mɔgɔw ma mun ma kira ye, mais o ye sahabaw ye. Ceux qui ont vécu après la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam, on les appelle at-tabi'in. A tun bɛ k'i kanto olu ma ko aw bɛ jurumuko dɔw kɛ, a ka dɔgɔ aw bolo ka tɛmɛ kunsigi kan. K'a sɔrɔ anw kira ka waati la, anw tun bɛ nin jate jurumubaw de ye. I n'a fɔ an ka bi waati la bi fana, jurumu sugu dɔw bɛ yen an t'a jate yɛrɛ ka kɛ kojuguba ye. I bɛ fɛn dɔ nɔrɔ i ka statut la, jurumuko de don, mais e fɛ fɛn fitinin de don k'a sɔrɔ jurumu belebeleba de don. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a lajɛ a jurumu bɛ se ma. Walima i bɛ misiki bila i ka statut la, mɔgɔ o mɔgɔ b'a lamɛn, a bɛɛ jurumu bɛ se ma. Ni mɔgɔ 100 b'i ka telefɔni kɔnɔ, o bɛɛ b'a lajɛ, i b'a jurumu sɔrɔ. Donc fɛn fɛn ye jurumuko ye, n balimaw, an ka k'an sen bɔ o la, an ka k'an cɛsiri ka tubi Ala ma waati bɛɛ lajɛlen.